EITV abonné mandi mali kono ani mali kokan aw bismillah an bi dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bi bakurubaw filɛ tile fila lajɛba dɔ kɛra kunnafoni kan ani lafaamuyali kan projet maliden ko fɛ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na san kalo 12 kɔnɔ kalo kɛrɛnkɛrɛnnen tanen do min ye sun kalo ye yala sun yɛrɛ ka kan ka kɛ cogo di silamɛw fɛ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na ayo bisimila ko kura ina fɔ ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na bakuruba tɛmɛnenw na kayi dugu kɔnɔ kunnafonidi ani lafaamuyali lajɛba kuncɛra projet maliden ko fɛ alamisa don février kalo tile 5 san 2026 tile fila kɔnɔ mara ɲɛma projet ɲɛmɔgɔw ani sigida ɲɛmɔgɔw ye hakilina falen kɛ sigida yiriwali ani bɛn ni kelenya sabatili kan tile fila lajɛba dɔ kuncɛra bi alamisa février kalo tile 5 san 2026 kaye jagokɛlaw tɔgɔla soba kɔnɔ min kun bɛ ka tali kɛ kunnafonidi ani faamuyali kan projet malidenko kan ni o bilara sen kan minisiriso fɛ min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ malidenw fara ɲɔgɔn kan bɛn ani kotoɲɔgɔn tala sabatili la jamana kɔnɔ sigi in daminɛ baaraw ɲɛmaya kun bɛ marabolo ɲɛma bolo gouvernement ka laɲini ye min ye o ye bɛn ni kelenya ani lakana ka sabati jamana kɔnɔ nka lakana tɛ se ka sabati bɛn ni kelenya tɛ se ka sabati fantanya kan gɛlɛya kan o de kama laɲiniw bɛ kɛ yaasa baara minnu bɛ kɛ basigi ni lakana ɲinini siraw fɛ yiriwa fana ka fara olu kan ni yiriwa ma kɛ lakana tɛ sabati sabula sɛgɛ bɛ na ni fɛn caman ye sɛgɛ bɛ mɔgɔw bila ko caman na nka ni fura sɔrɔla sɛgɛ na a ka ca mɔgɔw cɛ kɛlɛ bɛ dɔgɔya wa lakanabaliya fana bɛ se ka kɛlɛ kosɛbɛ an ka sigidaw la o de kama gouvernement ye laɲini kɛ a dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ ka ni projet nin bila sen kan k'a ɲɛf'u ye k'a fɔ an mago bɛ nin na yaasa ka basigi kana an ka sigidaw la o de kama banque mondiale sɔnna ka a financer so bɛ boli mɛ bɛ busan kɛ k'a sɛnɛdiya donc anw ta y'o ye ministre se ka kɛ yan wagati bɛɛ a ye ne bila ka na baara lajɛ u bolo ka population sensibiliser k'a fɔ nin projet in dunkun b'a la pour que o baaraw ka kɛ donc n bɛ na ni yan mɔgɔw n b'a lajɛ ɲɔgɔn bolo mobilisation ni adhésion min b'a jɛ an bɛ jɛ k'o bɛɛ corriger ka a tɛ komi kayikaw ma dɔn dɛ kayikaw dɔnna kayikaw bɛ yɔrɔ caman ɲa bi ne b'a kalama parce que ne bɛ Bamakɔ donc mais o t'an bali k'a fɔ k'an bɛ jɔ ka tɔw makɔnɔ au contraire an kɔni bɛ taa de donc tɔw fana bɛ i sama an nɔfɛ voilà donc assemblée générale ni kɔrɔ de y'o ye bi hali bi mɔgɔ minnu nana dɔw nana a tun ma fɛn dɔ faamuya n'a nana salle kɔnɔ a b'o faamuya dɔw nana a ye fɛn bɛɛ faamuya mais a yirayanen dɔn n'a nana salle kɔnɔ ni ɲɛfɔli kɛra ye yira min tun b'ale la ale fana bɛ bɔ o kɔnɔ ni tile fila lajɛ kun ye ka sigidalamɔgɔw kunnafoni ani k'u lafaamuya projet malidenko kɔnɔ kow ani a waliya cogo kan kabini kunu fo bi an ye baro sigi o baro ka laɲini tun ye ka kunnafoni di communautéw bɛɛ lajɛlen ma malidenko kan o hukumu kɔnɔ kunu n'o tun ye a tile fɔlɔ ye baro in sigida fɔlɔ ye ka gouverneur ani conseil régional président ani autorités bɛɛ ani légitimité traditionnelle bɛɛ société civile an farala ɲɔgɔn kan ani CDQ ani organisation socio-professionnelle ka kunnafoni di kɛ o tɛmɛnan kɔ bi sɔgɔmada in na an ye commune rurale fara ɲɔgɔn kan ka se ka o kunnafoni kelen di u ma kunnafoni laɲini ye mun ye projet maliden ko komi a waleyali daminana an baara kɛ ɲɔgɔn don an jɛ ɲɔgɔn don parce que n'i ye projet maliden ko ta a bɛ lawaleya cogo min ye n'an b'a fɔ ko DCC développement conduit par les communautés o bɛ taga ni communautéw yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye parce que projet in bɛ kɛ olu yɛrɛ ka laɲini de kɔnɔ
projet in bɛ waleya olu yɛrɛ de fɛ an kɔni ta ye k'u dɛmɛ donc n'o bɛ kɛ n'aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma aw ka bɔ ɲɔgɔn kalama walasa ka gɛlɛya minnu b'a la k'olu wuli gɛlɛya minnu fana bɛ na k'olu kunbɛn donc baara in fanba kɛra o de la ɲininkali caman kɛra projet in yɛrɛ taabolo kan projet in ka laɲini kan an b'a fɔ dɔrɔn projet in laɲini a bɛ bolila ka malidenw kara ɲɔgɔn na ka bɛn ni kelenya ni karama nati Mali kɔnɔ ka basigi ni hakilisigi nati jamana in kɔnɔ a togodaw la ani villagew bɛɛ la donc o faamuyara o résultats sɔrɔla parce que dugu dɔw la kɛlɛ tun bɛ dugu dɔw la bɛnbaliya ni ɲɔgɔn faamuyabaliya tun bɛ dugu caman na malidenko kɛra sababu ye ka dankaro la ka bɛn nati ka faamuyali nati ni lajɛ in kɛra sababu ye ka dɔ fara projet in faamuyali kan aw yɛrɛ b'a ka besoin prioriser k'a d'olu ma o bɛ financement ɲini aw ye aw yɛrɛ b'a ka bureau sigi comité de développement villageois o bɛ occuper aw ka kow la mais malidenko dan ye ka financement ɲini aw ye a t'a gérer aw ye a t'a ka bureau sigi aucune pression sur vous projet dɔw bɛ na sababu ko bɛna sato jɔ ye pas très jiko ti la o mais mun ko b'i la e yɛrɛ de y'o fɔ sira ko de b'i la i yɛrɛ y'o fɔ ou bien jiko de b'i la i yɛrɛ de y'o fɔ et puis mɔgɔ wɛrɛ t'a gérer dugu mɔgɔ wɛrɛ de bɛ sigi don bureau in na wari bɛ di o bureau de ma ka fɛn fana gérer vraiment c'est la première fois projet k'a sɔrɔ Mali kɔnɔ mun bɛ nin bɛɛ kɛ population ye projet malidenko kan ka waleya marabolo 6 kɔnɔ min laɲini ye jamana ɲɛmaaw fɛ bɛɛ ni kelenya ani jɛɲɔgɔnya ka sabati sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ tɔma min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen don taamadenw ladɔnni ma OIM u ye minɛdi dɔ kɛ ka ɲɛsin maliden minnu gɛnna ka bɔ tunkataga sira fɛ olu ma alamisadow février kalo tile 5 sanba 2026 Kayi marabolo ɲɛmaa général de brigade Musa Sumare ani ministre min ka baara bɛnnen don maliden minnu bɛ tunga la olu ka ko ɲɛnabɔli ma o nɔnabila tun bɛ o kɛnɛ kan ka kɛ ni Mali sanfɛ kɛlɛcɛw ka san 50 ɲɛnajɛ baaraw kulumu karili la ɲɛnamayali ye kunu alamisa février kalo tile 5 sanba 2026 hakilina jiginna nin kɛnɛ in sigira Mali sanfɛ kɛlɛcɛw ka ɲɛma général de brigade Alu Boyi Jara ka ɲɛmaya kɔnɔ sun ye silamɛya jɔsen 4nan ye min bɛ waleya silamɛw fɛ kalo kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ ni o ye sunkalo ye o la sa wale jumɛnw de ka kan ka kɛ walasa ka nin kalo barikama in ɲɛsigi walasa ka faamuyali sɔrɔ o ko kan an ka jɛ k'an ɲɛmada Gamala Kɔnate ka sɔrɔlenw na silamɛya ye kalo 12 ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ o kalo la ni o bɛ wele sunkalo sun ye silamɛya jɔsen 4nan ye min wajibiyalen don silamɛden bɛɛ kan yala an ka kan ka wale jumɛnw de la sabati ka nin kalo barikama in ɲɛsigi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala kulli halin ani sonjalen don ka fara sili kan ami jami Allah subhanahu wa ta'ala o tɛmɛnen kɔ aboyi ami kisi caman ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka kɛ dafaw na sɔn hɛrɛ ma ne Muhammadu Mustafa ana ka sahaba ɲumanw ana ka sudiɲɛw ni mama mana to la fo ka taa se kiyama jɔ dɔ ma an bɛ la deli ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen fara u ma sanumanw kan alhamdulillahi rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ale kuranɛ kana la ko sunkalo ye kalo ye a ka kan mumini ɲuman bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya nisɔndiya ye juma de sabula ni sunkalo kalo jɔra e maa min ɲɛna o ye ala tanuba de ala tanu fɔlɔfɔlɔ ye juma de sabula maa dɔw bɛ yen a bɛ n'u sɔrɔ kɛnɛya la mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ n'u sɔrɔ bana la an bɛ ala deli ya rabbi ala an bɛɛ lajɛlen ta kɛ hɛrɛ sun ye limaniya de kɔ sun ye limaniya de ma sabula ni sun limaniya ti la a ka gɛlɛya se ka kɛ mɔgɔ kɛmɛ bɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ o bɛ sun mɛ sun limaniya t'o la quoi ya parce que b'a fɔ dɔw ko ni n sunna ni sa ni n sunna n ka suma bɛ wuli ni n sunna ni bana bɛ n na a bɛ wuli quoi ayi sabula ko buna hadamaden kan ka sitanɛ fana koron parce que sitanɛ bɛ buna hadamaden sɔrɔ a ko ni fara kɔrɔ ni buna hadamaden fara dɔrɔn ale bɛna don jelisiraw ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka sun pour que ka se ka sitanɛ bɔ an farikolo ni ɲɔgɔn cɛ farikolo jumɛn don o ye jelisira min ye quoi sabula ni hadamaden sunna ka kɔngɔ muɲu ala ka ɲɔgɔn muɲu ala i bɛna ye ko hadamaden fɛn bɛɛ denmisɛnninya de quoi an bɛ min yɛrɛ ka jeunesse yɛrɛ de fɛn kosɛbɛ conseiller nin ko in na sabula hadamaden bɛ se ka fɛn fɛn kɛ denmisɛnninya la k'i ka denmisɛnninya tɔnɔbɔ yanni ka taa se mɔgɔkɔrɔbaya ma quoi denmisɛnninya tɔnɔbɔ yanni ka taa se mɔgɔkɔrɔbaya ma parce que ni m'i ka denmisɛnninya tɔnɔbɔ ne taara mɔgɔkɔrɔbaya ma a ka gɛlɛn i ka se ka fɛn caman kɛ. yala sun wajibiyalen don mɔgɔ jumɛn de kan ani sun yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛnw de dagalen tɛ. sunkalo la fɔlɔ
a sarti fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye juma de e maa min yɛrɛ den fɔlɔ ni e da tigɛlen don ka sun fana ma kɔnɔna la dɛ yɔrɔ bi o de ye ɲɔgɔnyalen d'an fɛ yen kosɛbɛ ani dɔw fana bɛ yen u bɛ sun i bɛ taa sɔrɔ sun tigɛ wagati fana la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de kɛlen bɛ ka na dumuni dilan ka d'u ma i n'a fɔ sunkuru dumuni dilanlen don ka na d'u ma o ye min ye sariya la a ti bɛn maa kan k'i kɔlɔsi min na tugun ani ni sunna fana su tanamafɛnw caman fana bɛ yen maaw kan ka dabila yɔrɔ bi an ka kow fana bɛɛ lajɛlen kelen bɛ réseaux sociaux de an bɛ sun an bɛ tila ka journée bɛɛ fana kɛ TikTok mafilɛ la Facebook mafilɛ la jajugu caman b'a kɔnɔna la a bɛ fɛn caman bɔ buna hadamaden yɛrɛ ka sun baraji la quoi ni sunna i kan ka fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka olu ko ninnu éviter a ka ɲi e yɛrɛ ma kosɛbɛ quoi maaw dɔw fana bɛ yen u bɛ cigarette bila ni sun donna wagati min na ni sun tigɛra tuguni u bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ cigarette min fana o ye wale jugu cɛjuguba de ye sabula sun ye juma de ye i k'i yɛrɛ minɛ de don quoi an ka se k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ nin wale ma e ye kalo kelen bɛɛ kɛ e bɛ ka i yɛrɛ minɛ fɛn min kɔnɔna la o kalo bannen kɔ tuguni e bɛna tila k'e wale jugu min kun ma ye la kalo kelen kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ kalo kelen kɔfɛ dibi yɛrɛ sun a bɛ fɔ ko bi yɛrɛ dibi tile 20 yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta tiɲɛna yɛrɛ sabula u bɛna taa sugu kɔnɔna la ka taa u yɛrɛ ka barajiw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u bɛna kɛ feerejugukɛw ye u b'a fɔ ko sali ɲɛkɔrɔlaw sela mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ burun ka bɔ a la dibi tile 20 i b'a dɔn o ye walejuguba de ye bi min ɲɔɲalen don an ka société fana kɔnɔna la. Sun jɔyɔrɔ ka bon an ka diinɛ la i n'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon an ka kɛnɛya la cogo min o la sa Ala ka ɲina sunkalo sunko ɲuman di ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilahi rabbil alamin kalo tɛmɛnen yɛrɛ fana ka daminɛ aranjaba la aranjaba tile 30 o y'o bɛɛ sun sunkalo makɔnɔ fana tile 30 o b'o bɛɛ fana sun kana fara sunkalo kan alhamdulilahi mɔgɔ caman bɛ yen bi fana bɛɛ lajɛlen bɛ ka sun bi sabula ko sunna don quoi sunna don nabi ma ka sunna don mun kun kɛ a ka min wagati min kun ka bon n'a yɛrɛ kosɛbɛ a ka cɛsiri yɛrɛ kun ka ca kosɛbɛ kalo ninnu kɔnɔna la quoi donc ni maa min fana sera ka sun kɔnɔna la quoi i bɛna ye a bɛ kɛ lafiya ye buna hadamaden yɛrɛ ma quoi parce que sun ye fɛn ye quoi a bɛ ka ɲi mɔgɔ hadamaden ma kosɛbɛ i b'a sɔrɔ bana 100 bɛ yen mɔgɔw b'a ɲini ka dɛsɛ mais ni sunna alhamdulilahi rabbil alamin a bana bɛ tila ka bɔ i la quoi i yɛrɛ t'a dɔn bon mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'u bɛ ka sun tigɛ i bɛ ka sun tigɛ litɔn ji kalama min na i b'a fɔ ko ala ka nin kɛ ne ka farikolo la bana fura i bɛna ye dɔn bana bɛ ban ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn bana in banna lahala min yɛrɛ la quoi o de tun ye nin balantan ye quoi. Ni kunnafoni damadɔ in de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la IAI TV tele min b'aw dɛmɛ ni k'aw ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.